Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abonnez-vous. Amana bo ni wakati na ni ka foli dauma no ne maître Badara Aliyu Badini di sabari kan inshallah. Me bo ni wakati na ni ka nga abonnez-vous bela jelen fo ne kan yogon baw ka ya fama ala kama kira kama chenrere la akera famaye ala ma se ka silman foliw di nyama amana nga abonnez-vous ka damne anga makorobaw ra chokorobaw musokorobaw demsenu ani an kalanfaw an karamogow an yiw nan jugu an baw bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲɛ kelen ni wagati na ko kaw bɛɛ kaw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors an bɛ yafama ɲini kaw fɛ ka da kan kɛnɛya o tɛ yen ani ko ka ca ko cayala kojugu. Bon n'a kɛra ten i b'a ye an bɛ fama ɲɔgɔn ma kosɛbɛ mais en tout cas hɛrɛw don. Voilà, donc an b'aw fo k'aw ni ce aw ni baraji aw ni sankura ala ka san wɛrɛ yira n na ala k'an kɛ san wɛrɛ jɔn ye an ye bato minnu kɛ sunkalo kɔnɔ ala k'a minɛ ala k'an jurumuw yafa walayi a bɛ to an kɔnɔ minnu bɛ don ka folo seliman foniw d'an ma an ka whatsappiw kɔnɔ ani Viber sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni ce aw ni baraji. Instagram jama an b'aw fo koyi k'aw ni ce aw ni timinandiya. Alors foliw tɛmɛnen kɔfɛ n bɔra bi ni ala tɔgɔba dɔ ye n ko min'o di aw ma aw k'a minɛ k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni ala ka jɛn ye o ka kɛ n ka yafama ɲini ala tɔgɔ ye k'o di aw ma. Dɔnnikɛlaw bi yan o ɲɛ b'a la o bɛna fɔ sisan ko fa donna maître Badara la fa tɛ na ko ye cogo de bɛ ten ni fɛn tora kelen pewu i bolo o diko bɛ gɛlɛya dɛ mais n'a ka ca ka ban i b'a di i t'i kɔfilɛ mais n'an ye tiɲɛ yɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye aw bɛ minnu taara yan dɛ o tɛ n'aw tun sera ka don groupe kɔnɔ wallahi groupe denw bɛ yen o maa minnu bɔra an ka yan an ka page kan yan ni ka taa an ka groupe sanfɛ a ka ca maa kɛmɛ saba ye dɛ o kuma yɛrɛ tɛ a ka ca kojugu parce que dɔw bɛ don dɔw bɛ bɔ voilà. Donc n'i y'a jɛngɛ k'a lajɛ a bɛ fɛn o fɛn ta YouTube sanfɛ yan o tɛ foyi ye n'i donna groupe la don o don i bɛ nimisa. Cɛ ma don an ka groupe kɔnɔ k'a ma nimisa ni nkalon don ne ka groupe denw bi yan o bɛ ne ka abonnés le ye ne ka groupe denw ye presque ne ka abonnés caman bɛɛ ne ka groupe den fanba bɛɛ n ka abonnés don. N bɛ se ka nkalon tigɛ n ka abonnés ɲɛfɛ yan n ka kalanfaw b'u cɛ ma kalandenw b'u cɛ ma n bɛ se ka nkalon tigɛ yan sabu u bɛɛ bɛ n ka YouTube yɛrɛ o mɔgɔ si ma don groupe la k'i ma nimisa i bɛ nimisa jumɛn de kɛ munna i ma don joona i bɛ nimisa le munna i ma don joona. Donc aw kana a yɛrɛ nɛgɛ dɛ 2000 ni 300 ni dɔrɔmɛ 20 ni o kalo sara n'o tɛ foyi ye ala tɔgɔ sɔrɔ man di koyi surtout n'a bɛ dir'i ma tiɲɛ kan i kɔni i ma don n'i donna i bɛ nimisa n'o kɔni tɛ foyi wɛrɛ tɛ. Donc an b'aw ladɔnniya ko hali bi groupew bɛ yen a bɛ fonctionner na sisan ka jugu ka tɛmɛ fɔlɔ la kan o préoccupation yɛrɛ le ye dɔɔnin bɔ YouTube ko nin na groupe bɛ fonctionner na kojugu o de y'a to ne yɛrɛ tɛ sera ka temps sɔrɔ tuma si n ko kow cayara a kun bɛɛ y'o de ye. Donc a ye groupe magɛn n'a sera groupe kɔnɔ aw mako bɛ fɛn minnu na a b'u sɔrɔ yen mais n'a tora YouTube sanfɛ yɔrɔ la a bɛɛ tɛ di yan dɛ dɔw bɛ yan an tɛ sɔn k'a di yan dɛ même ni ala tɔgɔ nin filɛ a bɛ baara kɛ fo ka taa kɛ tasirifu yɔrɔw b'a kɔnɔ mais an tɛ se k'olu lakale yan mais an bɛna a yɔrɔ caman di parce que a nacogo ka ca a kɔnɔ a jumlalaman don an bɛna kuma a fanba kan. N bɛ fɛ k'aw ladɔnniya a k'a dɔn ko i ka sigi o ka fɛn ɲɛf'i ɲɛna o nafa ka bon ka tɛmɛ i k'a ta sanfɛ ka tɛmɛ n'a ye. Kalanden o kalanden b'i yɛrɛ kalama hali ne y'a ɲɛfɔ k'a ban yan nafa y'a ye ne b'a ɲɛfɔ ye n ko a ye a kɛ ten o de bɛ ɲɛfɔra groupe sanfɛ wala an ka groupe sanfɛ ɲɛfɔli dɔ bɛ yen wa kalan caman b'a sanfɛ mais degun cayala an ye ko caman lalɔ tile 2 in na mais a bɛ fonctionner na tellement ko cayara parce que an bɛ livre dilanna
an bɛ livre dilan na an b'a ensemble pour réussir ka groupe an ka groupe tɔgɔ le ensemble pour réussir voilà dɔ wɛrɛ bɛ an b'a fɔ a ma savant en privé donc groupe fila lo an bɛ livre dilan na an bɛna na livre bɔ k'a cari diɲɛ bɛɛ b'a sɔrɔ inshallah a ye dugawu kɛ ala k'an fanga se alors kumaw bɛ n sɛgɛn an bɛ kumaw surunya nɔgɔma na ɲɛna an da don ni ala tɔgɔ in kuma na an b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna a ye jija a ye don groupe ra groupe fila ni kelen ni an bɛ ala tɔgɔ saniyaw de tilan o sanfɛ o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 2,320 kalo sara ye 600 groupe filanan o tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 600 kalo sara ye 2,200 o ye tabidili lo bɛ bila ye n'aw bɛ fɛ ka faamuya jɔnjɔn sɔrɔ a la an ka ala tɔgɔ n'an ka video nin kɔfɛ n'an bɛna video terminer an bɛna an ka numéro bila n'a ye numéro wele o ye whatsapp ye a kana an wele dɛ weleli nin bɛ mɔgɔ sɛgɛn kojugu a b'a la an bɛ directiw kɛ tuma bɛɛ bon alu duga weleni nin a tɛ dɔ wɛrɛ ɲɛ fo k'an ka video kale k'a tigɛ voilà ni direct bi kɛra ni ye appel kɛ dɔrɔn i b'a ye i bɛ direct nin tigɛ a kana sɔn ka to k'an wele an bɛ aw invité a ye jija a b'an sɔrɔ groupe sanfɛ inshallah a dusu ti tiɲɛ wallahi a bɛ nimisa dusu tiɲɛ kelen min b'aw sɔrɔ o la aw ma yɛlɛ joona a banna alors n'an tɛmɛn'o la don an b'aw deli a ka ala tɔgɔ nin partager an balimaw ma u k'a sɔrɔ k'u mako dilan n'a ye a kana ɲina a ye abonné n'a abonné na a kana ɲina a bɛ notification like n'a ye notification like tuma o tuma n'an ye video bila hali u bɛ kɔn k'a sɔrɔ mais n'aw ma notification like a bɛ gɛlɛya a kana ɲina an ka video ninnu ye fila fila de ye n'i y'a cliquer n'a bɛ tubabukan fɔra i bɛ taa duguma dɔɔni i bɛ taa sanfɛ dɔɔni i bɛna sɔrɔ bamanankan ta bɛ yen donc an bɛ ala tɔgɔ nin bilara fila fila de mais an bɛna arabukan ni anglais fara a kan inshallah n'an ma dɛsɛ an bɛna na organiser k'olu bɛɛ don a la donc n'a ye notification like n'an ka ala tɔgɔ bila même n'aw connecté tɛ n'a connecté dɔrɔn i b'a ye video nin bɛ jigin aw ka téléphone kɔnɔ nɔgɔma a b'a ka ala tɔgɔw ta k'a ka ala dariw kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a ye sabali alu minnu b'an ka ala tɔgɔw ta ka to ka yɛlɛ mɔgɔw ka groupe kɔnɔ ka to ka mɔgɔw anarquer n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye dɔw bɛ taa Facebook sanfɛ n'a ye ka escroquer kɛ n'a ye ne maître Badara Aliyu Badini di sabali kan ye ne m'a d'aw ma o kama wallahi cɛ o cɛ ye ala tɔgɔ ninnu ta ka mɔgɔw namara n'a ye tiɲɛ yɛrɛ la an y'a yira ala la an tɛ n'aw danga dɛ mais anw y'a yira ala la bi an y'a yira ala la sini wa a ma diya an ye a ye sabali a kana o kɛ ala tɔgɔ tɛ tulonkɛ fɛn ye maanifin bɛ taa ta k'i maanifin ɲɔgɔn namara n'a ye k'o wari minɛ k'o dun i ja ka gɛlɛn hakili sigi nɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye ja gɛlɛya dɔ ye ala ka jisuma kɛ an dusukun kan sinon farafinya nin ka gɛlɛn dɛ farafin ka jugu fɛn min b'a yɛrɛ cew o de ye farafinna sɛgɛn alhamdulillah aw foli kɔfɛ bon sisan n'a ɲɛfɔra nin cogo la n'a faamuyana a ye sabali a kana escroquer a kana ala tɔgɔ nin ta ka mɔgɔw anarquer Facebook sanfɛ o tɛ hɛrɛ ye n'o kuma nin faamuyana don a y'a partager kɔnɔnajɛya partageli la walasa balimaw k'a sɔrɔ k'u kɛ u yɛrɛ ka hɛrɛ ka ala wele ka hɛrɛ sɔrɔ e b'o baraji sɔrɔ ne b'a sɔrɔ alors ala tɔgɔ nin bɛ baara cogo jumɛn e maa o maa n'i bɛ fɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i kana tasi nafolo kana jigin i kun warimisɛn a ka jigin wari kuluba wallahi billahi ta'ala afuwajan c'est à dire wari ka jigin giliman wari dindin kana y'a kɔnɔ a ka kɛ wari gilimanw ye a wari fitinin bɛ daminɛ 100,000 1,000,000 ka to ka taa i bɛna mun kɛ i bɛna kolojan nin sɛbɛ i m'a ye a ko in kɛna suratul fatun i bɛna kolojan nin sɛbɛ siɲɛ 158 adadu am lahala mahudu donc n'i y'a sɛbɛ ten i bɛna izaja suratul fatun n'o ye izaja anasrulahi wal fatu ye wa ra'aita nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaban ibnu wolo fana sɛbɛ siɲɛ 158 i bɛ kolojan sɛbɛ 158 n'o ye am lahala mahudu ye k'a datugu i y'a faamuya i bɛna nasini ta i bɛ parfum ɲɛnaman bila a la i b'a tilan fila i bɛ parfum ɲɛnaman bila kelen na i bɛ to k'a min i bɛ to k'a mun parfum tɔ i bɛ to k'ale parfum min na i bɛ to k'ale mun parfum tɛ min na i bɛ to k'ale min n'o ye nasi tilan ni fila ye kawati min b'a la i bɛ kawati min ci i b'i ka laɲini don a la i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ to k'a wuridi cogo jumɛn i bɛ to ka kolojan nin wuridi siɲɛ 158 i bɛ am lahala mahudu yɛrɛ wuridi 158 i bɛ kolojan nin wuridi 158 kolojan nin bɛ wuridi 158 ka suratul fatu wuridi 158 ka sɔrɔ ka am lahala mahudu wuridi 158 i b'a wuridi nin wuridi cogo nin na
daiman ita dabla n'a faamuyana don n b'a fɔ ma alhamdulilayi n'a y'a filɛ ka ɲɛ a b'a tɔ bɛɛ faamuya ka taa fo adadul mashkurun dɔrɔn ale y'a tasirifu yɔrɔ le ye n t'o di mɔgɔ si ma fo ni minnu bɛ gurupu sanfɛ wa a bilara gurupu sanfɛ ka ban minnu bɛ fɛ k'a dafanin sɔrɔ ni yɔrɔ nin dafan dira dɛ ma foyi dɔgɔyara mais min bɛ fɛ k'a tasirifu yɔrɔ sɔrɔ a ye yɛlɛ savant an b'aw wele a ye taa savant en privé sanfɛ ou bien ensemble pour réussir sanfɛ n'o y'an ka gurupu ninnu ye a bɛna a dafalen sɔrɔ yen n'o y'a tasirifu yɔrɔ ye bon n bɛna tɔ ɲɛfɔ sa mais n tɛna yɔrɔ nin fɔ dɛ tasirifu yɔrɔ min fɔra nin n t'o yɔrɔ ɲɛfɔ mais a baara kɛcogo tɔ min'o ɲɛfɔ donc n'i bɛ fɛ ka to ka nafoloba fɛ o ye i b'a baara ni izaja anasorola ye komi n y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na maintenant mɔgɔ min bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ ala tɔgɔ nin na i n'a fɔ bɛgɛnw n'a ɲɔgɔnna sanga ni wagati bɛɛ i ka kɛ bɛgɛn camantigi ye ka misikuluw don ka sagakuluw don i ka sisɛw ka caya i n'a fɔ élevage kɛbagaw c'est-à-dire a bɛ kuma nafolomafɛn kan sanumafɛn ninnu wala o n'a ɲɔgɔnnaw i bɛna suratul wakiyatu sɛbɛn siɲɛ 3 i bɛna ya fataw ya razak sɛbɛn siɲɛ 797 i bɛna sɔrɔ sisan ka kolojan yɛrɛ sɛbɛn siɲɛ 797 i b'o nasi fara ɲɔgɔn kan ka waati min bɛ quoi mana na ni ka waati min yɔrɔ ye i bɛ ka waati min fara a kan i bɛ sɔrɔ sisan i bɛ nasi kilan 2 nasi fan kelen i b'a kɛ i bɛ to ka i b'a kɛ ka kami musoman tobi k'a dumu n'a ye kami jɛman musoman tobi k'a dumu kilan kelen nin i bɛ to k'ale mu nasi i bɛ to k'ale mu i fari la i bɛ parfum k'a la i bɛ to k'a mu i b'a wurudi i bɛ to ka ya fataw ya razaku wurudi siɲɛ 5579 lon bɛɛ su fɛ n'i kilara i bɛ kolojanba nin wurudi mais amla halamudu tu wurudi dɛ fayida lo i bɛ kolojanba dɔrɔn wurudi sisan kolojan nin wurudi 797 i b'a wurudi ten fo ka taa se lonjan dɔ ma n'o ye lon jumɛn ye tile 41 kalo 1 ani tile 11 n'i sera k'o tile daani sɔrɔ baara jigira i bɛ aladu jigi i bɛ to ka wurudi siɲɛ kɛmɛ kolojan ni siɲɛ 100 ya fataw ya razak siɲɛ 100 maintenant o y'a na cogo filanan ye bɛgɛn sɔrɔ yɔrɔ bolo kan i n'a fɔ ka misikuluw don fulaw ka ala tɔgɔ lo voilà ani i n'a fɔ bibi na fulaw tɛ tuguni bɛɛ daba la donc alhamdulillah yasin ni yɔrɔ fana an tɛ se k'o ɲɛfɔ yan an b'o ɲɛfɔ groupe sanfɛ le parce que a bɛ tiɲɛni kɛ da tɛ s'a ma alors ka waati min sisan o de filɛ nin ye duwawu baara duwawu nin filɛ ka na ka waati min na a filɛ nin ye i b'a saraka bɔ saraka min y'i ja voilà i b'a saraka bɔ saraka min i yɛrɛ ja i b'o saraka de bɔ donc a duwawu filɛ nin ye inshallah duwawu le ye nin saraka min y'i ja i ma sɔrɔ ka to bi i ma ta ya sara a duwawu sɛbɛnni filɛ nin ye a ka waati min filɛ nin ye baara jigira donc minnu b'a a fayida tɔ nasaraw fɛ a ye groupe gɛn n'a sera groupe kɔnɔ n'ala sɔnna an bɛ révision k'a kan ka d'aw ma semaine wɛrɛ n b'a fɔ a ma aw ni ce aw ka faamuya ko ɲuman na an b'a ɲinw fo an b'an juguw fo ko ne maître Badara Aliyu Badini di sabali kan ko jugu bɛ sɔrɔ ne na sa maa si de tɛ ne jugu ye wa farafinna ye ne faso ye aw salamu aleykum